بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وآله الطاهرين المعصومين شاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أديت بشر في الله جبوا كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوديننا وكلنا نبلا جل سكي دولو بامانا عليه bamanan duguye abe kono bugu maral kono bugu tlebiyan fanfe ni kilometri saba bonyon ama koro ana demsen amuso ani achew bela jelen farla nyonka ina sam baflan tan woro ina mekalola ninga alquran kalam belebele labe ko dugu kono sigi dolo bamana alquran kalam yere ke kuntuye jamana abi galaya min kono de kumi nabi jamana kono ala se ka wuli ka boy tukomi kerengere ala u ka dugu yere ala be se ka hera saman cogo min ka do dugu kono ka di dugudenw ma ani duguden minnu ni olu bɔra n'u bɛ garisɛgɛ ɲini yɔrɔw la ala be se k'u bɛɛ la kisi cogo min u taa yɔrɔw la sigin bɛ fɛn min kan sɛnɛ do ani baganmara yani alikuranɛ kalan in kɛ daminɛ an karamɔgɔ abubakar manganɛ ale ye bilasiraliw kɛ alikuranɛ kalan yɛrɛ nafa ka taa se an ka diinɛ komisɛnni caman ma a y'i da don olu la ni ka walawalali kɛ an ye min sɔrɔ kuranɛ kalan in kɛnɛ kan ani laseliw la an ka jɛ an ka ɲɛma daw fɛ misiru o de ka gɛlɛ bi kosɛbɛ an kana an ka misiru laŋoniya an ka an ka misiru ɲanamaya ni farasali duli ye ani nafila seli ye an ka misiru kɔnɔ o kumana nin ye jɔsen ye k'o fɔ aw ye an k'an jija o la o kumana alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko jɔnni min surunya ala la ni foyi ye fɛn damadɔ de bɛ o de bɛ adamaden gɛrɛ ala la kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan a fɔlɔfɔlɔ o ye tuubi ye ka taa ala ma tuma min na jɔnni n'i ka jurumu bonyana o tuma na n'i tuubira ka bɔ jurumu bɛɛ lajɛlen na ka nimisa i ka kɔrɔlenw kɛlen la n'o jurumu kɔni bonyana cogo o cogo madama e kɔni nimisara i tigɛra kan i tɛ segin ka taa o jurumu ko in ma fiyewu ala b'i ka tuubi minɛ o b'i gɛrɛ ala la a filanan ye jumɛn ye o ye sinji tuguli ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ye sinji tugu o b'i gɛrɛ ala la k'i surunya ala la o kumana balimaya ani sinji tugu an k'an jija o la a sabanan ye jumɛn ye o ye sarakati bɔ ye n'i ye sarakati bɔ ala ye i ye hadiya ɲuman bɔ a kɛra dumuni tobilen ye o ubiyɛn a kɛra hɔn ye o a fɔ o bɛɛ ma ko hadiya komi anw de b'a wele ko sarakati n'o tɛ n'i ye dumuni tobi ka silamɛ ɲumanw wele a la o de tɔgɔ ye ko hadiya o kumana o fana ye fɛn ye min bɛ jɔnni gɛrɛ ala la kosɛbɛ komi an karamɔgɔw kuma se yan an ka dakuruya fila fɔ sani ayiwa alhamdulillah nin ye fɛn ye min bɛ jɔnni se ala ma surtout an bɛ kuranɛ minnu kala ala foyi ma di silamɛw ma ni kuranɛ tɛ fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ hadisatigi b'a fɔ an a ka hadisa dɔ kuncɛyɔrɔ la a ko alquran kanzullahi al-azam bihi nanalu dunya wal akhirah a ko ala ka kuranɛ a ko silamɛw ka damandingɛ de don ni damandingɛ bɛ silamɛw bolo kuranɛ ye an ka damandingɛ ye an bɛ diɲɛ sɔrɔ a la an bɛ lahara sɔrɔ a la mana kuranɛ ye fɛnba de ne a dira anw ma ni gɛlɛya nana cogo o cogo an tɛ ala wele ni foyi ye fo kuranɛ kelen
wana ala sona gele wuli parce que ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako silahul mu'min adwa ako mu'mini ka kelaga mina foite mu'mini bolo ni duwa ute o duwa ke to ka can ni nafla seli ka caya o duwa ko de ko ala wele o duwa do ni nafla seli ki kumbere gwa ala ko sebe ki te gwa ala ko sebe o ala wele doy ni sira ka kolosita ka ala todo takasa ko sebe subhanallah walhamdulillah wallahi la ilaha illallah allah akbar o fane ala wele doy ni sira ka ala ka qur'ana bayin kala ki tama kasikata ala mana ka qur'ana senwaye foi to fana safe o kuma islameo ni ko ya ansoro anga ga yira alala ni qur'ane ndi na qur'ane kala madama amru ba kala ni an kon ye qur'ane dungowe foi tan ala ce fo do jambi ngana ye qur'ane bla amina munta fana tukura shitane kirawo fayna alayhi salatu wassalam ako dawu mardakum bisadaqa ako alislamew ayaka banabato ayu furake ni sarakati boy ni saraka bo saraka bi do ini fendama minche ni ala yarete mashiti odo atladuni kafatuni ako wa'idu lil balai adwa ako ni balaw ka bi jigi abi balaw ku meni muye kanga balaw ku meni duwawe duwaw de sega balaw ku me ko mana gele chogo ala wele ba ku me ala wele ala bi balaw ku me kabo ankuna ni arsala konna laje arsala konna na abi dakurnya do fo mamolo anga kala ne fitini nunu amolu kala ni minga ala ka qur'ane na ko de ala ka dimi duwa ni ala hamina kabina dugunya ngata ni balawe ni hala hamina nanga jurumu bunyana kabina an halakini jurumu koye tumana mina ni ala nyebala anga demzen fitinu minumbe nube ga ala ka qur'ane kala ala fo demzen nun kama balaw inti jigibli demzen nun kama ala ka anga balaw min jigi madama ka demzen do qur'ane kala na ala ko o balaw ti jigibli fiu o ko sa islamu nyu fayena qur'ane foi tabo o demzen ngele minumbe tuguni arsalati ba fanyana no samara daniye aka kitabu konana ala ko do ka o demzen fitin nunye amoka walujuye amoke mashie inika bonya ala mo bonya kiyenga ala o bonya di demsanu minumbe ala ka qur'ane kala ala o bonya di o bonya jumenyi ako dugu jeoje ala ka melakaw nu ka bonya ubu kamade yege duguma demsanu minumbe tama kata kala ro ku ka yele melake nu kama ka kata kala ro ubu koloshi ku ka tan ka sigi konna aslamu bunya daire mo sito so fo ala ka demsan fitinu minumbe nole de bo o kaso dongodo kata ala ka qur'ane kala olu tatola meleko nu ka bonya olu de bu kama yega duma ko demsan nu ga tamaw kama save kata kala rola kasi ngani mbela ibe an islamo de kame ko qur'ane kala te fuyi ko madrasa te fuyi ati maga fuyi fo danga di la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam danga de jollo ni qur'ana de ya ke sababu ye ni fani ba valeur do ni marasa kala ne mingele danga di la ifo mi la mo ikasudi yote danga di ti sa ke kala rola aish imo kalae imma otai la ibora dumi kono ode maramanya yote mimi fanye kala rola o te ko deni anye men kala nga qur'ana kono ako wa khadar rabbuka alla ta'budu ila iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما قرآن أنكلونا أكو هي أو دمسنو أو منو مغوبة لهرا أو منو مغوبة أكاد سوسي نمانا أكو على نمالك أكنا فوي باتو فو على كلمبي إكا كوفي إكا نيوما يكي كاتي إبانغبا فلاما تمنا مناني على إبانغبا دي مامي ما نو كورولا إفا كورولا أتسفينا أمي إبا كورولا أمي إفاني بابا كورولا إبولو وباسو لافلا وتسفوي لابلي ومانا على كي كان نيوما يكي كاتا أولو فلاما ko ifani ba kwali kana fuma afore kana fo maminu mako ebse golu danga dia chogoti kika ni fani ba kanu suru ni etifie kanu suru kani nyambiro bowla waqfir lahuma janaha zulli min arrahma ikatla ni bi kuma ifani bafe anga qur'ane go ikana pere kana jo ifani ba kuna ka chifo ka pere ibi suli ka china mana fo ifani bay anga qur'ane o do fanyana o ko fe ka duwa dima iselu seli kiko ka ifani bay kika fo rabbi ighfirli wal walidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ko ala ya fanema ika ya famba ma flama ala ne fitinima o hinana na chogomina kanella ma chogomina ala ma yini fe ika hine uflala o chogo fanana farrasili esele ko fe etugule ko ibanga flala ebini ndo kuye ala dungo nie do min ga islamé o nyona bi ire mana na ala ya fare banga flama ka hinuna o kore ko ala ya fara e fanama ka hine e fanana o an wa demson ne bossu kata ala ka qur'ane kala yorola kata ni ndonu de nyini doni sorle ko bina joni na fanaye ubuna beri na fanaye ma kele na kala na jiebe bi seka na fanaye ma kele na kala na ka jogonya jiebe ba na fasoro o misal suruni an di muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ale de ci kana jiebe ka lafiya kama wa be jiebe hina soro muhammad kama sallallahu alaihi wasallam o tisoro foy kono ni qur'ane te suno isenta o senta ni milliard de bi buni ko bet se kaso do de bata nga betata nga makele jogon mantigi abi du lafiya abi dugu lafiya abi jamana bele jeli lafiya o kuma foiti anga qur'ane sanse o kuma samra dani ti kuti ako demsen minu mi bosso ma fe kata alaka qur'ane kala ko meleko de bu kama yege o demsen nunye o kuma o kayele o kamaka kiraba fayna alayhi salatu wassalam ako dugumana je mu'minu bi bo katu ka dine nyini ko meleko bele jelebi jurumu ya fanyini ke oluye fo kata se jega minu bi bakono minu mita kala ro olu bele jele debi jurumu ya fanyini ko oluye ma minu mita alaka dine nyini kira bitla ga fayna hadisa lola sallallahu alaihi wasallam aqul la anta qudwa fata'lama baban min kitabillahi umila bihi am lam yumal bihi khairul laka min an tusalli 100 rak'atin hadisa lola ba fa ko min an tusalli 1000 rak'atin abi hadisa bi ako joni ika soli sogoma dafe ika boy kaso ika ta kiti kelempe ika to kala karamo footballu kiti kelempe sogoma fa ika boy kaso katama kata karamo sogoma da fu ika kiti kelempe kala abulu o kiti barakera na yo barama kana yo ko kadi ala ka teme kan nafla arkan kemesabi hadisa werabe o fana ko kadi ala ka teme kan nafla arkan bakile sali o kuma o bayirana ka fo doni ngini o de fenye ala min fusaya du ko ka teme dien fer bere jelika wal kiyama jodo onu sedu su jodo de bese wulen bla bla balazikilina na bi mana sedu su bita place mina o kuma na al kiyama jodo na o kuma no bere jelika amen amen o sidno ko nam ay ko bade organiser bi no yo qur'ane kalay nam ani hadiya bo
o mana ka ala deli نعم ni ala ka kumakan selimaw ye tiɲɛ o kɔfɛ ka sunan dɔ labɛn نعم ko silamɛw k'o dun tiɲɛ o bɛ wasa kɛ hɔn foyi t'o kɔfɛ tiɲɛ an bɛ min fɔ a ye نعم n'o ka gɛlɛn diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ o ye al-ittihad نعم kelenya hɔn a y'a jija dugu kɔnɔ a ka bɛn نعم a y'a jija dugu kɔnɔ a ka kɛ kelen ye tiɲɛ a y'a jija dugu kɔnɔ a ka kɛ sinji kelen ye a kana kɛ fila ye نعم ala y'a don fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ نعم a ko wa'tasimu bihablillahi jami'an tiɲɛ wala tafarraqu siga t'a la a ko alisilamɛw نعم a ye ɲɔgɔn minɛ نعم ni ala ka juruba kelen ye tiɲɛ k'an kana fara fara dɛ mana a y'a jija sigibulokaw a bɛɛ lajɛlen نعم a ka kɛ da kelen ye tiɲɛ n'a donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ نعم an bɛ fɛn fɛn fɔ ala ye dugukolo kɔ ka yan bi a ka dugu in kɔnɔ نعم n'a ŋaniya ɲumanya ye نعم n'a ye 10 fɔ ala bɛ 7 dilan a la tiɲɛ siga foyi t'o la siga t'a la ala kɔni ti mɔgɔ ka ɲinifɛn bɛ dafa don kelen نعم nka ni ŋaniya ka ɲi نعم i b'a fɛ ala ka hɛrɛ k'i ye cogo min na نعم i y'a kanu a k'a k'i sigiɲɔgɔn fana ye ten نعم i mana taa ɲini ala fɛ a bɛ 7 dilan a la siga t'a la o kumana a ye nin koba min organiser hali aw sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u tɛna a kɛnɛ kan olu bɛ dɔ sɔrɔ a nɛɛma na tiɲɛ kira dɔ fɔ alayhi salatu wasalam a ko ala ka jamakulu ye jamakulu de ye Tiɲɛ. ko hali u sigiɲɔgɔn tɛ kunnagoya ni u ye نعم o bɛna fɔ lilatul qadiri don tiɲɛ ala bɛ nɛɛma tila ka na muminiw ma نعم nɛɛma mana jigin mumini bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ a la tiɲɛ a tɔ bɛ to mɛlɛkɛw bolo نعم mɛlɛkɛw b'a fɔ ala wa nɛɛma tɔ tora ala b'a fɔ ne ka fonɛsiraya ka bon Naam. k'a fɔ hɔn ka tila k'a tɔ minɛ Naam. o mana kafiru minnu bɛ yen Naam. n'olu wolola o don barikama su la a y'o nɛɛma in d'u ma ni ala sɔnna o nɛɛma in kama olu y'u tubi ka kɛ silamɛ ɲumanw ye tiɲɛ Allahu akbar ala ka donbaw de bɛ ten siga t'a la ala ka donba ninnu na hali ni kafiriden min wolola Naam. ala ka nɛɛma min bɛ tila ala bɛ sɔn o ka ɲɛnamaya la o bɛ tubi ka kɛ silamɛ ye tiɲɛ o kumana bi a bɛ kɛnɛba kan bi نعم n'o y'a ka ŋaniya ɲumanya kɛnɛ ye bi نعم n ye min fɔ k'o gɛlɛya tiɲɛ o ye a ka bɛn de ye نعم madama silamɛw n'a fara faralen don tiɲɛ ala t'a ka laɲiniw sabati siga t'a la madama an ma kɛ ɲɔgɔn fɛ نعم ala t'an ka laɲiniw sabati tiɲɛ n'an ma ɲɔgɔn kanu Naam. hali ala t'an ka seli minɛ wallahi siga t'a ni ne la bɛ ka silamɛya tiɲɛ bi نعم kira ko alayhi salatu wasalam a ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ala k'i gɛrisɛgɛ yuruba نعم ka tila ka barika don i kɔ la Tiɲɛ. i denw ni ta denw na Naam. fali yasili rahimahu i k'i sinji tugu نعم ko cɛ o cɛ n'i y'i sinji tugu نعم i hinɛna i balimaw la tiɲɛ balima tɛ i ni min bɛ fani bala o dɔrɔn tɛ نعم hali i min bɛ dugukolo kɔnɔ o bɛɛ ye balima ye min bɛ sigi la o bɛɛ lajɛlen ye balima ye نعم o mana n'i y'i jija k'i n'olu cɛ tugu Naam. walahi ko ala b'i gɛrisɛgɛ yiriwa tiɲɛ mɔgɔ si tɛ tan dɔ denbaya la ala yɛrɛ jati kama Naam. ka ala bɛ e kɔ n'i mana tan di ala ma a na 100 d'i ma Tiɲɛ. n'i ye 100 di ala ma a na 1000 d'i ma Naam. n'i ye 1000 di ala ma a na 1000 d'i ma a kɔrɔbɔ a tɛ kɔrɔbɔ fiyewu bila tiɲɛ ala y'o de fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ نعم a ko masali lezina yunfiquna amwalahum fi sabilillah نعم كمثل حبة أنبتت 7 سنابل نعم. في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء نعم. والله واسع عليم tiɲɛ على كل فوتي نعم على كل نعم غانزانتي tiɲɛ o mana ɲa ni sinji de sumani ɲɔgɔn ye ala ko ni sinji de ye kelen ye نعم ala ko نعم a ko ala ko m'a dabɔ tiɲɛ mɔgɔ minnu bɛ dɔrɔmɛ nafaga tɛ ala ka sira kan نعم ko bɛ n'a fɔ samiya ma se i taara foro la i ye sunankisɛ kelen da نعم o sunankisɛ kelen a falela نعم a falela sunan ye kuru bɔ نعم sunankuru kelen o falela ni kuru 7 ye tiɲɛ o fɛn ba ye dɛ i ka foro kɔnɔ n'a fɔra e ka foro sunan sun bɛɛ lajɛlen ka kuru 7 kɛ نعم o sa kɔnɔ e ko maa n'i sɔrɔ a ka jamana na eh maa t'i sɔrɔ siga t'a la o sunankuru kelen o sunankuru kelen نعم o ka tila ka kisɛ 100 kɛ نعم a ko ala ko de bɛ ten ala ko dugumada de bɛ ten Naam. masalan ko n'i ye dɔrɔmɛ 1 di ala ma ala b'a sara i ye 7 a misaliya o de ye dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ 1 Naam. ala b'i sara n'a ye 7 k'o y'a dugumada ye
atlala ka aya kunja ko wallahu yudaifu liman yasha ni ka ala yasraya de ka bon ima wari ndini yere yira ima dini wasoye akade ala e dorome kele ala se ka sara wa wolonfla e dorome kele iya dini ala yasraya minye iya dini majigi minye o kuma ala bi isra ni koyi o kuma aka sarakati boyna mama e dorome bo ima bone kana bo mo ka don ay abodro ala hon kadi ko fla la bi bakulu araki kana somale ala ko qur'ane kono ako la tubtilu sarakatukum bil manni wal aza ako alislamew aka nyuma ya abi sarakati min mo aka la tieni kuna dalni toro ede oh bima chama mite nuye nyuma ko ngiye ma barbo mai flananti bola o mano bayira on tatika ala kamade on mo on takede an to ko kafo akoy kara mo min nyuma yake katlaga kuna dani tu ala tuni ka mo son katlaga ti kuna da ko bina fo mo min mu kan na fulo na fakati yere yira kama an waso kama o mano foi to ti la mo ni ko ni je koko ni ba ke iba ke ni ala chela ngani yiran waso donana o ya baraji bani piu kira ko tale salatu wassalam ako alkiyama jodo ubina ni mo sabade olu fura ka kiribi tige a mo fura jumeye ako kalamba bami na nyogo maye dugula na nyogo maye jamana kono ale aka kalana ka febele jeleke pour que mo ka fa karsa kala ne do karsa bisa ka wajula e ka kala be ko o kama me ma ka ala kama alkiyama jodo ubini jo iba fa ala nga kala sara ala nga wajul sara ala ba fa kala mai sarati ko e ka wajuli ani ka qur'ana kala e ake waso da kama pour mo ka fa kibise o mo dunya fa kibise tay ka sara mina mo bulu sara dun ti mo bulu ne ala ke o mana o bi perde aka kala na aka wajulula ala kanna aw kisoma amen mo ne yere jirado ika jelatiga barawla ala ba asigo ko aflana ko jihadi kala baba wati mi jihadi kum sena me bi jihadi tene ka bomu du yerla kata mo fa o mi kata mbamurga ka mo jako fa ko aw ala ka dina tuye o mi bangale danga jamano kono sisa tieto le tietu tere era tara dugu min kono ka misiri jole sorai o be farasal duru seli e ka to misiri ci katla ko mo fa ko lu taslamo ye e bi nyana da fe yonde o taslamiye parce que kira ko sallallahu alaihi wasallam ko hal kala dala niem pa mur korta ko de bi ma fa na ko la ilaha illa muhammad rasulullah fa li haram yali e tara dugu min kono misiri ba o be sel har sai ko lu ka ke islamo ye o qura ya tugu ngo ya nga je nyino taslamiye to kira ga wata ko cefar minun kuma jihadi kenaka ako na cefar yake ka ma chama fa fo ka tigi sedu suya ayra fatura kele dala nga yake tognyini yira kama alkiyama jodo aba fo ala nga sedu suya baraji ako ala ba fo o cefar fasoma ko baraji tiye koy parce que e yake mo ka fo ki ye cefar yede ima kene ala jati kama o mana ta ika saranyini mo fe o dundo sarati mo bolo ne ala te o kuma o tigila mo fana be perdi aka mana o mana ala kana aw kiso wala khalimun law tanjatullah bidu'ai lokoni lokoni gafa ke wati be ndo do ho ma do ko ni sama ni do ke sama ko ni do ko ni wati do ka ke ni sama ni no do ko mo wasa abo ala ko ko na la ya go du ni la do ko abo no do on do ko da no ko nan abo na la mu saki ni wala te me go ni akhira abo ya mun kunti ala kusma ko le ma bai ni mo ma ala kusma ibulo go le jin la har mo do ke go fana wa ala ro dama an ga ke ayadi kira ma kira fa ya idan ga an ga ka do
نسمع الجود أقول جود أبى السنة أقول تعالى مؤمن بالجنة الجود أقول بوفي أقول مؤمن وقت الجود الجود ألا تعالى بسيرة لا موتير من صورة نخل بوفي مؤمن الجود كلامي لا كمكوبا وإتابع جنة إتابع لها بس أنا أبى جوي ألا تعالى وي أما أبى ما يمكن أن أقول جون ناي ألا تعالى زوجين صنع أي ولا تعالى جلاله أخذ مسافة عليه الصلاة والسلام وأكن من أخذ عياد سيد أنا بغترت والجيل وجبر الفغاني إذا يود أنا بغترت والجيل وجبر الفغاني إذا يود أنا بغترت والجيل وجبر الفغاني آتنا جميع سألناك بفسر وليلان آتنا جميع سألناك بفسر وليلان آتنا جميع سألناك بفسر وليلان وجن فلقال وأسبيك وكرمك يا رحم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نفعنا بقرآن العلم وبك لنا بالتوجيه الله المتقوين إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعجائب الآخرة بزينة القرآن وأعطنا جنة مع القرآن والهم جميع سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا خيرنا وقبل من نسب القيامة نسافيا ولا سلات النور ولا جنة رافقا وبين الناس ترى وإجابا وإلى الخيرات كلها دل وإما وفضلك وجهك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بذات القرآن وعافنا بذات القرآن ونجنا من العلم بكرامة القرآن وأعطنا جنة بسواد القرآن وارفع رايتنا ببذلة القرآن وقبل عنا سعادتنا بتبعات القرآن وجل الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة بكل كلمة كرامة وكل آية شعالة بكل سورة سلامة بكل جيل جيا اللهم ارزقنا بالألف والهوى بالباء بركة وبالتاء التوبة وبالساء السابة وبالجميع الجمال وبالحي الحكمة وبالحقائق الخزانة وبالدار الدماء بجعل جبر أرحم وبجعل جنفا بالشين شان بالشين الصفا بالسادس الغن بتاء الإندياء بتاء التحرم وبجعل جفر بالعين الإمام بالخير خنا بالفار فلا بالخلق كله بالكاف الكفاية باللام الاتفاق بالميم والجواب بالنون الجواب بالواو وشد بالحي هداية باللام العين بالقلب الإشراق وصلى الله على سيدنا محمد وعلى التحرم أجمعين اللهم صل وخيرنا ولما تلونا له سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى رواية أصحاب رضي الله عنهم أجمعين وإلى رواية جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى رواية آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى رواية جميع المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات أجمعين آمين وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من الدين وخرج من خير المسلمين اللهم انصر من الدين وخرج من خير المسلمين اللهم انصر من الدين وخرج من خير المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك يا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله maa ngi nisɔndiya sɔrɔ baara in na kosɛbɛ. Cɛkɔrɔbaw ye baara in kunbɛn cogo min na a diyara n ye, an ye nisɔndiya sɔrɔ a la, an ye kunkɔrɔta sɔrɔ a la. Baara kɛcogo kɛra cogo min na Ala barika la a kɛra hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la. Vraiment aw fana aw Sirifula TV mɔgɔw minnu nana aw nɔfɛ fo nin yɔrɔjan in na an b'aw fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn. Halisa an bɛ dugawu k'aw ye aw ka baara la, Ala ka barika don aw ka baara la, Ala k'aw ka baara yiriwa, Ala k'aw ka baara sankɔrɔta. Halisa an b'a ɲini aw fɛ aw n'aw ka jɛ ka fara an kan. Ala ye san caman yira an na, an ka jɛ ka nin baara in sigi. Vraiment n balima denmisɛnnin n b'a ɲini n balima denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen fɛ Ala y'aw minnu kɛ kelenw ye k'aw minnu kɛ sigiɲɔgɔn ye k'aw kafoɲɔgɔn ka dugu kelen an bɛ Ala deli aw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. N'aw farala ɲɔgɔn kan jamakulu n'aw jɛra ko o ko la a ka ca Ala fɛ aw bɛ se o kɔrɔ. Mais n'aw kɛra aw dama kelen kelen na maa kelen tɛ se fɛn kɔrɔ. I kelen mana kɛ fɛn o fɛn ye hali ni miliyari b'i kun ni mɔgɔw ma fara i kan a tɛna se ka kɛ fɛn ye. Bon an b'a ɲini n balima denmisɛnnin tɔw fɛ minnu bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka jɛ ka kuranɛkalanw boloda ka aladeliw boloda jamana bɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya minnu na olu ka wuli. An balima banbatɔ minnu ni olu y'an kɔ tiɲɛ so Ala ka hinɛ u la, Ala ka yafa u ma, ka bada da nɔgɔya ye an ka Ala deli olu ye sanga ni waati bɛɛ la. An minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ an kana ɲinɛ olu kɔ, an kana ɲinɛ u kɔ, u bɔra an na an fana bɛ taa ye. Donc an ka dugawu k'u ye Ala ka bada da nɔgɔya ye, Ala k'an yɛrɛw ɲa k'an ta don kɔnɔ, Ala ka barika don denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen la, Ala k'an kan bɛn. Nisɔndiya min bɛ n na o tɛ se ka fɔ ka se a dan na parce que kuranɛkala dugu yɛrɛ kɔnɔ a nafa ye fɛn min ye maa tɛ se k'a fɔ ka se a dan la. Nin hakilila ɲuman in a diyara anw ye
fo k'a datɛmɛ ala k'a kɛ ala ka ko kelen ye ala o lamɛn ka mɔ ala ka barika don ala k'an niw kana ala k'an niw tanga kira kanunanko a lawulila o min kama a ka kɛ kira kanunanko ye a ka kɛ sahibaw kanunanko ye an kɔni ye maa ladigilaw de ye an bɛ kiraw ladigi de n'o tɛ an tɛ se k'o bɔ ale bi y'o sa ala k'an se daw nɔ na ala k'an k'u ladigibaa ye u bɛ min ɲini ala fɛ n'o ye hɛrɛ ye ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye ala ka hɛrɛ k'an n'u ye an yɛrɛ minnu bɛ yan an bɛ laban ko ɲuman min ɲini ala k'o k'an ye ala k'an kisi ala k'an tanga bido lahɔrɔma sɛlɛw mahamadu jara musaman jara ne tɔgɔ Sumana Jara sigi dilo Bamana an bɔra ka kuranɛkalan min kɛ sisan an y'a dabɔ jamana ka hɛrɛ sɔrɔ a n'a ka kunnawolo ni jamana tɔɔrɔ fɛn bɛ ma jamana kɔnɔ ala ka se k'o ɲɔni ka bɔ yen cogo min na an ka dugu fana a bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na jamana maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na an ka ɲininikɛlaw ala bɛ se ka ɲinini jaw la cogo min na an ye kuranɛkalan de dabɔ o kama ni tɔɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ k'a ɲɔni hɛrɛ bɛɛ n'o kan ka se an ka jamana ma k'o se a ma k'o se an ka dugu ma k'o se an ka duw ma an ye kuranɛkalan in kɛ n'o de ye ala sɔnni saba alhamdulillah ni ye ɲininkali o diyara n ye nisɔndiya min bɛ n bolo a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka se a dan na sabu n'i ye silamɛw wele n'u nana a jɛra ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu k'a ka dugu ye alhamdulillah an foyi tɛ ne fɛ nisɔndiya la o foli kɔ an bɛ sirifu Usman Madani Hadra an ka foli bɛ s'a ma a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fana fɛ a ka dugawu k'an fana ye aw fana min ye nin na ala k'a bolo mɛn baara la a ye denmisɛn ala ka maakɔrɔba si da an n'a ma dugawu min kɛra ala k'a minɛ jamana ma ala k'a minɛ an ka dugu ma ala k'a minɛ an ka duw ma haminanko b'an bɛɛ lajɛlen la an tɛ ni karamɔgɔ ta yarabi an b'a ɲini ala taala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan ye a pilannaba in bonya kama bi don in lahɔrɔ ma insha Allah n nisɔndiya de kun dabɔra silamɛya kama ala ka silamɛya ala k'a nafa lama ka sini kɛnɛyaw d'a ma si ka gwada siyɔrɔ ko ala ka sini kɛnɛya ala k'a di silamɛya bɛɛ lajɛlen ala ka silamɛya jidi ka kafiriya naso yarabi an ma dugu hɛrɛ ala k'a d'a ma kira k'a d'a ma an bɛ ala de kɔ an bɛ ala kɔ cogo min na ala ka hɛrɛ caya an ɲɛ k'an da hirimaw nɔgɔya ka samiya ɲuman d'a ma k'an to sa gwada ɲuman k'an bɔ a gwada ɲuman fɛ yarabi an ma ala ka barika don dugu ka barika don silamɛ bɛɛ lajɛlen bisimila kuranɛkalan in sababu min ye nana n'a ye ala ni an ka denmisɛn ɲumanw olu de y'a laɲini k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ni kuranɛkalan ka kan minnu bɛ bamakɔ minnu bɛ gabɔ ani minnu bɛ so yan bon mana surunya na u y'a laɲini kɛ min kɛ ka n'a ɲɛfɔ dugutigi ye dugutigi fana ye cɛkɔrɔba bɛɛ wele ka musokɔrɔba bɛɛ wele ka kunnafoni di bɛɛ ma bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ an ni kɛli de ka kan bon o bonya kama ka na bi ala nana nɔgɔya ka na a kɛ bi ye bon an nan'o kuranɛkalan la k'a minɛ sɔgɔma 6 heures fɔ an bɛ waatinin min na komi sisan foyi tɛ yan farifoni ni nisɔndiya kɔ ka tila ka dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana taa ɲɛ ala k'an ka dugu taa ɲɛ maa o maa nana kuranɛkalan in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman ka bɛɛ barikada cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba san o san nin ka kɛ ko dabɔ ye nin kana kɛ ko laban ye an b'o ɲini ala fɛ k'o ɲini kira fɛ k'o ɲini alimami fɛ ka bɛɛ fo dugutigi ka foli don ne yɛrɛ ye jeliba jara ye umaru jara merci jara alhamdulillahi rabbil alamin badenw nin de tun ye sigidolo Bamana olu ka alikuranɛkalan min n'u y'a organiser k'a labɛn ka dugu kɔnɔ dugudenw fɛ ani duguden minnu bɔlen don ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ k'a dɔn u ye alikuranɛ jigin siɲɛ damadɔ ni ka dalayilul khairatiw yɛrɛ kalan siɲɛ damadɔ ka taa se wurudili caman ma solatul fatihu ka taa se ya latifu ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman ala wele sira kan u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ala bɛ se ka basigi don a kɔnɔ cogo min ni ka cɛbɛ ni kɛlɛya don a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛ ka dugu in ala bɛ se ka hɛrɛ kun da a kan cogo min ni ka dugudenw don da kelen ka u bɔ da kelen an b'a deli ala fɛ a dabɔra o ŋaniya min kama yarabi ala kɛ o sabati a k'an bɛ sigida wɛrɛ shukran lakum fi amanillah
ko angata